Faire du shopping sans trop dépenser pour des vêtements de qualité, le secret réside à Pombada. Pas de bousculade ni de tri embarrassant comme ça se passe ailleurs. C'est la particularité de Pombada, ces petits marchés de fripes célèbres situés à Missira, dans la commune de Bamako. Très peu de clientes acceptent de nous parler. Mariam Diara, depuis qu'elle a découvert ces friperies, elle en a fait son coin préféré. Ne bɛ na yan nɔ a mɛnna, a bɛ san 5 ɲɔgɔn na bɔ. A feerekɛlaw kɔni, tiɲɛ na, olu yɛrɛ de b'a to an bɛ na fini san, bari u nisɔndiyara an kɔrɔ. N'an nana, u kɔni ka ko ka fisa an bolo wa. N'i nana yan nɔ, i b'i sigi, u yɛrɛ b'a yir'i la, u bɛ fɛn bɛɛ yir'i la yan nɔ. Yɔrɔ bɛ yen nɔ, i b'i ka fini essayer yɔrɔ min na, o bɛ yen nɔ, mɔgɔ t'i déranger wa. Pombada se démarque des autres friperies par la qualité de ses articles. Elle donne également la possibilité aux clientes de retoucher les habits grâce au tailleur installé à côté. Pombada kɔni ka di ne ye parce que ne bɛ n ka fini caman bɔ Pombada la yan nɔ. Wa ne ɲɔgɔnna si tɛ pari ni ne ye. N'i ye fini san yan nɔ, a bɛ se ka kɛ i t'a ɲɔgɔn ye mɔgɔ wɛrɛ la quoi. Hali n'i b'a ye, i b'a sɔrɔ différence b'u ni ɲɔgɔn cɛ quoi. Pombada nabaga bɛɛ ye star ye, musomanin ninnu. Souvent u bɛ maloya n'a ye dɔɔni dɔrɔn de, n'o tɛ k'a fɔ ko fini ɲɛnama kɔni, n'i y'a san ka bɔ yan dɔrɔn, baara banna. A tɛ dɔn k'a fɔ ko a sanna yan yɛrɛ. E yɛrɛ y'a ye, ne ta ye boyfriend ni fɛn ninnu, pili ninnu de. I bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ, o tigi bɛ robe b'a bolo. I bɛ taga yɔrɔ wɛrɛ, pantalon ɲɛnamaw b'a bolo. I bɛ taga yɔrɔ wɛrɛ, body ɲɛnamaw b'a bolo. Jama caya de y'a to fini ɲuman fana ka ca, client fana ka ca ten. Pantalon b'a commencer 2000 a jiginnen, robe fana a bɛ daminɛ 2000 ka yɛlɛ. Pantalon bɛ se ka se 3 ou bien 2500. Robe fana, robe kɔni bɛ yen hali 5000, 4000. Body fana duguma prix ye 200, 1000 francs. Body fana b'a daminɛ o de la. Barou est l'un des fripiers qui sont à l'origine de la création de ces marchés. Ka da 2009 na ka na 2023, n bɛ se ka kuma o de kan, n'o tɛ a ka kɔrɔ n'o ye. An ka base yɛrɛ ye, an tun bɛ yan nɔ, an b'a an bɛ finiw passer ka feere. Donc a bɔra passer la, mɔgɔw commencera ka yɔrɔ dɔn dɔɔni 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 dɔɔni. Donc finiw fana yɛlɛmana, bɛɛ donna la, siniwaw donna la, donc américains ta b'a la, turikiw b'a la. Donc yɔrɔ nana lakodɔn dɔɔni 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 fo ka na se bi ma. Par Pombada, il faut entendre les friperies installées près de ces ponceaux. Selon Barou Traoré, ils sont une centaine de personnes à chercher leur pitance ici. Ces marchands contribuent au développement de la commune par des taxes et rendent élégantes les dames de la capitale malienne avec des habits, chaussures et sacs de classe à moindre coût et dans la plus grande discrétion.